ini sogo Mba. mantara site ko ni Basi foyi tɛ yen sa. haba Alhamdulillah. moro Namu. k'i fo A diyara n ye. ka filɛbaa bɛɛ fo U bɛɛ tulo b'i la. kuma bi sɔgɔmada in na sa Awɔ. an bɛ juma la O ye tiɲɛ. yɔrɔ maa caman labɛnnen don ka taa Alahu Tala ka soba la moro n'u taara n'u ye bato kɛ Awɔ. ka duwawu kɛ Awɔ. Ala k'a bɛɛ minɛ Ya Rabbi. Ala ka jamana in basigi Amin. Ala ka jamana in basigi Amin. ya Rabbi jamana in denw Ala ka hakili ɲuman d'a ma Amin amin. moro n'an ma bɛn Ah. diɲɛma bɛ u sago sɔrɔ an na Jugu bɛ yɛlɛ an na dɛ. o kuma Jugu bɛ yɛlɛ an na dɛ. nɛgɛw kɛrɛfɛ min ye aw ka dɔn o bɛ maa min bolo bi min ye aw ka dɔn ayiwa Madame Kunare. Asi tɛ yan Madame Kunare. Asi Madame Damele. Madame Kunare Asi Damele. Asi Damele réalisation o bɛ Sedina Umar Keita bolo Kosɛbɛ. an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mana ka kan. Zɛda ale bɛ ka difo kɛ Jamadugu kunbo kɛfa Awɔ. k'an kɔlɔsi Awɔ. Kuyatɛ Awa Keita Awɔ. i yɛrɛ don a kɛ Zie Aha. Kɔnɛ Awɔ. olu b'u ka awa sobaden kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn Ka bɛɛ walasa a bɛ se kunguni. ka fili fiɲɛ fɛ cogo min Kungu ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na. o tuma Naamu. Moro i yɛrɛ ni sɔgɔma Marahaba. an bɛ ka kɛnɛ Tɔɔrɔ t'a la. gorobinɛba in nu matɔrɔsi t'a la Walayi, kɔni Yusu kɔni. ee Ala cɛ nin ka di alu ye sa. N dɔgɔkɛ alu. ko nk'i da la Non, nin ka di alu ye dɛ. A ka di n ye, a ka di alu ye. alu bɛ k'i kamara min ye nin y'i kɔrɔkɛ mankan ye Wa n sɔrɔlen nin ye. I ye ɲini i ye sɔrɔ. Tarawele. i jo de walati A bɛ kɛ cogo di? bolokolo ŋanuba A dɔ la. Moro k'a daminɛ bi tɛ Ee, fo ka na se bi ɲɔgɔnko ma tɔw de bolila, ɔ olu ko k'u nana. Minnu ko bolila. hali ni fɛn t'aw kun Walayi. an bɛ sigi aw kun K'u b'a la. anw ta ye jeli ye Ɔhɔ. anw ta tɛ mugu ye Walayi. an de sani Est-ce que? an de sani Moro joli sɔngɔ tɛ sɔrɔ Ayi. ni ji banna i fari la Hmm. u bɛ sɔrɔ mun k'a la Awɔ. ni jeli bann'i la u bɛ maa wɛrɛ de joli bɔ Kosɛbɛ. k'o kɛ pɔsi ye Awɔ. k'o joli yɛlɛma banabaatɔ la O nɔ la yen nɔ. mɛ jeli ma dilan maa si fɛ Ayi. maa si tɛ se ka jeli dilan Ayi. o de y'a to n'i kɛra adamaden fɛ a jeli la Awɔ. Moro o ye fɛ da ye Fɛn kɔdan de y'o ye. a banna Ni kanu yɛrɛ de y'o ye. Walahi. Sabu jeli yɛrɛ fana bɛ boli ni kun de a kɔrɔ ye. banna Wa Yusu Traore. Ah. Bolokolo kanubaa tɔ kelen bɛ yen wa? a bɛ Ba ɲini fo fana. matɔrɔsi t'a la I ɲɛ b'a la, a fana y'i don da la dɛ. n de sani i jɔn fana ka yɛlɛ dɛ Cɛ, i don da la dɛ. Est-ce que Traore? n y'i kopi ye Barikala ye. cɛw O kumana- dantanen ninnu fɔra Eh. an ka nunkɔrɔ yɛrɛ kɛ A bɛ kɛ cogo di? Hmm. Bɛɛ tɛ i ko bɛɛ. Walayi. Bɛɛ yɛrɛ Bɛɛ man tɛ ka kɛ i ko bɛɛ. bɛɛ tɛ se ka kɛ i ko O de bɛɛ. y'a to bɛɛ ma kɛ i ko bɛɛ fana. Walayi. O kumana an bɛ foli ni tanu ni waleɲuman dɔn k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma. Tiɲɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ka barikada k'o kɛ kanubaa jamakulu ye. Tiɲɛ. Ka so fila masa k'ale waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. N'an ye jabaru masa tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn kɛnɛ min kan. Anw bɛ rasulu waleɲuman dɔn ye k'a barikada. Tiɲɛ. Ne ma ni kisi ba ye Ala k'o jidi a kan. A n'a ka so dunkew ni sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ. Tiɲɛ. Ne ma ni kisi Ala k'a jidi u kan. K'olu dayɔrɔw nɛɛma. Tiɲɛ. O kumana Yusu. Ɔn. Min ye kanubaa jamakulu ye Tiɲɛ. anw b'olu sɛbɛ fo nka u ka foli i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ k'an bangebaaw foli kɔrɔ kɔ Tiɲɛ. k'a fɔ k'an masaw ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye i k'a dɔn duwawu an b'o kɛ fariganw k'u bɛɛ lajɛlen basi Tiɲɛ. ka jidi kɛ lafiyaw la i k'a dɔn an b'o duwawu kɛ olu ye Tiɲɛ. ka laban k'a fɔ ko hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ Tiɲɛ. ka banakɔrɔ bɛɛ ban pewu foyi kan'u sɔrɔ janko k'u tɔɔrɔ tun Tiɲɛ. o kumana Yusu masa minnu bi tiɲɛ so bada dali Ala k'a nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye Tiɲɛ. kanubaa jama dan t'u la koyi an bɛ segin k'u fo k'u barikada Tiɲɛ. k'u ni ce u ka kanuya la Ndesani. filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye baara kelen kɔnɔ kisɛ ye Tiɲɛ. a bɛɛ k'o renouveau Walayi. Ala ka kanu to faso kɔnɔ faso kɔ kan Tiɲɛ. fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen don ni fɛn fɛn ɲamadalen don k'u bɛɛ ka bisimila Tiɲɛ. ayiwa minnu bɛ i k'a dɔn laban na kunnafoni cɛri siraw fana kan k'an lajɛ ko bisimila dagalen don u bɛɛ lajɛlen ye Tiɲɛ. jɛnkuma kumaso minnu b'a cɛri u ka sigidaw la an b'u ka sigida maa bɛɛ lajɛlen fo k'u ka bisimila Ndesani. Yusu tuma sera dɛ Awɔ. kunnafoni tuma a sera i bɔra ka suya kɔlɔtigiw ni nɛgɛsojutigiw mada Tiɲɛ. Ala k'a lase a ma bɛn ni n'a cari ni nɔgɔyaw ye Amina k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye Ami. ka lamɛnni ani k'a dɔn kulo ɲɛgɛlɛ jɔli Ami. ɲamada ko ɲuman k'a nɔgɔya kanubaa jamakulu ye Ndesani. ko bɛɛ k'i bisimila a sera wa an bilakun don bilakunkɛ tɛ magwa ye Black Gwent Magway o kuma fɔlɔ n y'a di ma i ye fɔlɔ di yan Yusu n bɛ fɔlɔ in ta Tiɲɛ. ni n ye fɔlɔ in ta an b'a ta Mali Tribune kɔnɔ Tiɲɛ. Mali Tribune ni n y'a ta o kɔnɔ Tiɲɛ. fɛn kelen min kɛ n bɛ ka diɲɛmaa tulukala wuli ka jɔ bi o de ye Wagner ko ye ko Wagner ka nali Mali la k'a kɛra merci ko c'est fait Dieu merci hali n'a ma kɛ kɔni c'est fait ne ko maliden ni wa tubabu ka kodɔnbali n'an ka politicien ne yɛrɛ ɲɛ b'an ka ne tulo b'an ka politicien dɔ la sɔgɔmada in na i b'a fɔ a ka sira tɛ maliyɛnw ni na
min taara Kidali di janfanjiw ma. A banna. Ale de taara Kidali tɔni ɲi. Ale taara Kidali ka n'a kɛ ko ma kɛ walidenw ni tora a nɔfɛ o ma kɛ gasi ale bolo nka hali bi u bɛ taa ɲini kɛlɛ la. A banna. Ala. Cɛ a tɛ sabali sa. ko n y'o de fɔ ni Mali tɛ. walahi a b'a sɔrɔ maa bɛ 1000 bɔ a bɛɛ ka sɛbɛn bɛ kiri bunna kun kan. Walahi. a ka haramuya. n'i y'a min i bɛ manamanakan fɔ a y'a sɔrɔ i yɛrɛ kanabilalen don. A banna. ne ni Ala cɛ. Banna. K'a tiɲɛ ka tila ka na manamanakan fɔ an ye. K'a tiɲɛ. a ɲɔgɔnna dusukasi bɛ yen. I kɛra premier ministre ye yan. ka taa dondoli ɲaga ci ka kan kan. Ka taa n'a fɔra i bɛ ka tila taa n ka wolomasiri tabaw di fagali ma manamana la. Kidali tɔni min b'an bolo o minɛna o don. Bon jamana den bɛɛ bɛ Wagner ko in fɛ walasa an ka lafiya parce que u ye jamana caman lafiya. Faransi ma se ka min kɛ dɛ ale de kɛ mɛ ka tɔ wuli an kama a n'an ka politicien langolo minnu bɛ jamana in kɔnɔ. A bɛ ci u bɛɛ da ye ko nkɔyɔden Ala k'a lakale si d'an ma. Amina rabi. Cɛ o cɛ y'i nin da Mali ko in tiɲɛni kan walahi Ala k'i tiɲɛ. Segukaw y'u ka danga don. A bɛ minɛ a minɛna yɛrɛ. Segu cɛkɔrɔbaw ni i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔnni karamɔgɔbaw Sɔmɔnɔso a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Sɔmɔnɔso maaw bolo. U ye danga don ni maa min bɛ Mali juguya la. A k'a bɛɛ ta tiɲɛ kelen-kelen. Maro Kitawa yɔrɔ jumɛn de. Bɛɛ y'i ta kɛ. Olu fana y'u ta kɛ. Awɔ. O tuma o yɔrɔ olu filɛ nin Kita kuru ni budo fɔ. Tiɲɛ. N'olu ye duwawu kɛ maa ma ye Ala b'a minɛ. N'u ye danga don i ye. O danga bɛ tugu i nɔfɛ. Seydina b'a kalama. A banna. A b'a kalama. Lisani. O kumana Yusu ko Wagner k'i k'a dɔn o Mali ko sɛfɛ min ye Abdramane Diko ye ale ni fasiri bɛ Mali tribune kɔnɔ a ko a bɛ na wa a tɛ na wa ayi ko kuma tɛmɛna o yɔrɔ kan koyi ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Wagner ka nali ko ye Mali a dugu an ka jamana kɔnɔ yan yaasa ka n'an dɛmɛ an ka jatigɛwalew olu tigilamaw kɛlɛli la ayiwa ko hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛmaa ye bagabaga kɛ CEDEAO y'a ta kɛ Union européenne y'a ta kɛ Faransi bɛ ka maaw su wa a fana b'a seko damayira la l'Américain jamana olu bɛɛ da bɛ ni file kelen in na ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Russie jamana olu b'u ka manamanakan na tuma min anw bɛ ka sɛbɛko k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. O kumana Yusu ko bɛnkan ko o sabatira an ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ ye sa k'a ko ni tɔw lakile a bɛɛ ka ɲɛnabɔ ko maa 500 n'o ye Wagner kɛlɛcɛ ye olu kan ka na anw fɛ yan nɔ ayiwa k'u bi cari an ka sigida 10 bɔ ɲɔgɔnko la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn kab'o kuma fɔra Faransikaw ka lakana i k'a dɔn o jɛkulu min bɛ ko Conseil de défense olu ye i k'a dɔn jɛrɛ bolo da araba tɛmɛnen k'u ka i k'a dɔn wasaden bolo u k'a dɔn o kɔnɔna la ko Élysée o kumana walama a jumɛn Élysée faama sigiyɔrɔ o ye jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ di Élysée kulu Matignon de premier ministre Élysée Maritini o ye maa tɔgɔ di a bɛɛ da la ten o kɔrɔ Yusu fɛn min ye k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la k'u ye jɛrɛ kara kuru ka araba tɛmɛnen a ka ja min ye k'a dɔn nin waati in na ko nin kɔ ko nin kun ye k'a dɔn hakili wasi ye dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko tiɲɛ tɛ sɔsɔliw ni samasamaniw olu kɛra a la yaasa k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen sɛmɛndiya i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaw n'o ye marakɛbaw ye furancɛ fanga a marakɛbaw olu ni Wagner n'o ye Russie jamana société dɔ ye minnu ni lakana i k'a dɔn o kɛbaw don o kumana Yusu ko i k'a dɔn ko olu ka bɛn a ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ k'a tɔ bɛ i n'a fɔ bolongɔni den kelen o dɔrɔn de b'a jɛ sa sɔɔni dɔrɔn ko kunnafoni o bɔra ka bin fɛn min ye i k'a dɔn kunnafoni cɛrin sira min bɛ ko Africa Intelligence olu y'a kunnafoni bɔ ka bin i k'a dɔn olu dagayɔrɔ bɛɛlen don Faransi ma u ka bɔli min kɛra araba tɛmɛnen fɛn min ye k'a dɔn décembre kalo tile 22,2021 san k'u y'a jira k'a fɔ ko min ye bɛnkan ye ani bolonɔbila ko i k'a dɔn ko kalo 5 sigi ka kumaw ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna la k'e ko Mali ni Wagner k'u tɛna bɛn kelen na sa wa ko fan fila in bɛɛ lajɛlen u bɛnna kasabi ko ni jatew ni ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo min na k'u bɛnn'o bɛɛ ka kaba a tɔ ye sa a baara yɛrɛ ka daminɛ ye ko kunnafoni o bɔra kunnafoni sira min fɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn Tupolev TU 154M o ye pankurun dɔ ye ko o nana yan nɔ k'o ka nali Bamakɔ wa k'o ye ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguya a y'u kunna ɲimi tɔ bɛɛ de wuli u ko ko nin y'a bannen ye sa o décembre kalo tile 19 o nan'i cun i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan pankurun jigi kɛnɛ na min n'o tɔgɔ dalen don Modibo Keyita bolomasiri tabaw olu tɔgɔla kɛnɛ min n'o bolofara bɛ yen a nana jigi yen nɔ o kumana ko nin pankurun in i b'a ye k'a fɔ ko Russie jamana o bolomasiri taba minnu ye sanna kɛlɛkɛlaw ye olu ka pankurun dɔ don k'a bɔra Musugu ni kana ka tɛmɛ Damasi fɛ n'o ye Siri jamana duguba dɔ ye
ani Benghazi Libi ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a to Niger o sankolo la waati min na ko ayi i k'a dɔn kurakɔ ko sabu ko yamaruya t'a bolo k'olu ka i k'a dɔn sanfɛla cɛci ni ka na Mali sanfɛla cɛci ko yamaruya t'a bolo pankuru in kurula ko ni ka taa jigin Benghazi Libi tuguni o kumana ka sɔrɔ ka yamaruyaw sɔrɔ ka i k'a dɔn labɛnw kɛ ni ka wuli ka n'i suru anw ka faaba kɔnɔ yan nɔ pankuru jigi kɛnɛ na merci kana jigi ten ko Mande Selibaduga tu peux le voir o kuma Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko lɛrɛ 5 bɔɲɔngo Tipo levu ino panguru nye ayo ke anw fɛ yan min kan ka kɛ o kɛra kaban o kuma na sɔrɔla k'a ka koso ni kasaw cɛ k'i kunda Moscou kan tuguni i n'a fɔ Africa Intelligence maaw y'a fɔ cogo min ko aéronef russe min i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana yera ko i k'a dɔn o jatedenw u y'o bɛɛ lajɛlen mada ka tila k'a jira k'a fɔ ko ye i k'a dɔn Russe jamana olu ka i k'a dɔn cakɛda ye ko min dɔnnen don kosɛbɛ l'Américains ni farajɛw olu fɛ o kuma na ko o fana nana ka na i k'a dɔn min kɛ yan ko o tɛ gundola ko ye bilen koyi ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko taabolo min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn lakana tigilama dɔw ye ko 223 fɛn unité i k'a dɔn k'a fɔ ko unité ko olu ka i k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu ni olu bɛ na ayiwa ko min ye i k'a dɔn u ni civiliw bɛ na cogo min u ni wolomasiri tabaw bɛ na ten minnu ye sanna kɛlɛkɛbaw ye ka armée de l'air russe o kumana ko u yɛrɛ bange octobre kalo tɛmɛnen u taara ko dɔw ɲɛnabɔ ye ka ban k'u ka nali Mali la wa o tɔ kɔni ye panko kelen ni ɲɛ waa ye ko waati min maliyɛn ni makɔrɔni a y'a ka taama boloda k'a bɛna Bamakɔ ni a y'a kow fin ye ka tila ka taama bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka kalonba ta k'o da Covid-19 kun Covid kɛra doniba ta ye o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a kun bɛna sigi ka kuma min kɛ an ka Asimi Goyita fɛ a sera n'o fin ye a y'a fisaya i k'a dɔn ka to Faransi ye o ko kumaw kun bɛna boli mun kan ko Wagner ko kuma kun bɛna boli o de kan ka bɔ o ko kɔni bɔra a ma n'u tulo ye nin kuma in mɛn i k'a dɔn l'Élysée n'o y'u ka jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ ye a ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ i kɔrɔ ka ɲɔgɔnna jɛrɛ kara kuru kan ka bɛn ni arabadon ye ko conseil de défense o kumana ko min ye dɔgɔkun kelen ka kɔ o ɲɛ secrétaire min bɛ n'o ye l'Américain ka secrétaire ye ale ye bagabaga ta ka anw sɛgɛrɛ k'an ka i k'a dɔn fanga dafiribaw sɛgɛrɛ ko ni Wagner nana anw fɛ yan a ye k'olu na ɲangili ta k'anw sɛgɛrɛ Faransi bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ olu de kun ko k'u bɛ dɔ bɔ u ka jama la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Barkani ye ko nka k'u bɛ fɛ ka dɔ fara Barkani jama kan tuguni n bɛ min f'i ɲɛna Niger attaque dɔ kɛra ye Benin ko in bɛ ka taa koyi a bɛɛ labɛnnen bilalen don ni bɔ kɛra dɔ la dɔ bɛ ka dɔ la ne ko n ko bɛɛ ni ɲiyɔrɔ ta ni wa Côte d'Ivoire attaque daminɛna ye wa Mali ta bɛ ban don min jamana wɛrɛw ta bɛ daminɛ o don ni Ala ka jɛ ye an b'an ta ninnu kɛ n ka filiw kan ye n'o tɛ awa u ye nin boloda a mɛnna k'a kunnafoni fɔ a ka ca kalo 3 ye farajɛw ye nin labɛn ka bila ka ban bɛɛ k'i sigi n'a ye koyi u ɲɛna k'u tilala wa walahi maa si ma tila farafinna si ma tila ninnu ka kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma o kuma Yusu an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa o bagabagaw bɛɛ tɛmɛnen kɔ ko Barkani ko bɛ fɛ ka dɔ bɔ a ka jama la o kuma o fɔra min kɛ sisan de u bɛ fɛ ka dɔ fara jama kan tuguni u ka maa ɲɛmaa minnu bɛ yan k'olu nana an ka wolomasiri tabaw kalan ani u ka jɛkulu wɛrɛ min bɛ yan ko Takuba n'a tɛna kɛ Takula ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Takuba k'olu fana ko Wagner ka nali Bamakɔ yan k'o bɛ fin don olu ka baara la u ka taa yɛrɛ an yɛrɛ b'olu fɛ yan wa jɔn y'olu wele dɔ kɛra jagiri fasara wele wallahi Moro ni fale b'a fɛ k'a lebu ye ni fale b'a fɛ k'a lebu ka ye a k'a k'u kɔrɔta nɔrɔ siga t'a la a lebu b'i ye o n'i ye makɔrɔni a sera ne lebu min ye wallahi a tɛ kisi a tɛ kisi u ye soɲɛni ni janfa min kɛ yan dɛ ni Wagner nana nin bɛɛ de bɛ si dɔn a banna olu t'a si to yen Ala kana si to yen fana o kumana Yusu ko i k'a dɔn ko tamasiyɛnw tɛ kalon tigɛ tamasiyɛnw tɛ filimakow ye ko min ye Wagner ka nali ye Mali la k'a sɛmɛntiyalen ye nin ye ka ban o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka 223 unité ko olu ka i k'a dɔn yeli anw fɛ yan ani Libi jamana la ko o kɛn bɛ ka farajɛ yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen k'u ja wuli tuguni ko bɛnna ni i k'a dɔn fɛn ye min ye Wagner ka nali ye anw ka jamana fana kɔnɔ yan ko nin y'a tɔ bɛɛ juguya o kumana ko bɛnkan min ni i k'a dɔn kelen do gundola ko ye k'a jira k'a fɔ ko Wagner maaw bɛna wa o tɛna wa ayiwa ko maa 500 kɛlɛcɛw la Russe jamana la k'olu kan ka na i k'a dɔn sankura o daminɛ la o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ janvier ka taa se février ma Yusu ko min ye i k'a dɔn Bamakɔ ye ko Wagner yɛrɛ k'a bɛ yan ka ban koyi ko ni maa min ko k'a tɛ yan wa e b'i k'i yɛrɛ mala sa k'u kan ka cari yɔrɔw de ni ɲɔgɔn cɛ sa fɛn min ye sigida tan bɔ ɲɔgɔnko ye u bɛ cari o yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka damanda koloma yɔrɔw dɛ ko o saba bɛ yen nɔ
kan ka taa sigi no ko o suɲɛni ka dangaro la sa Wagner o kumana ko u bɛna i k'a dɔ baaraw boloda cogo jumɛn na u yɛrɛw bɛ ɲinini na koyi k'u fana bɔra fɛn dɔw ka an fɛ yan a bɛ fɔ min ma magnesium ani i k'a dɔn burensanu yɛrɛ ko u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi wa olu fana ka ɲinini sera yɔrɔ caman ma nin bɛɛ lajɛlen dasilen don yɔrɔ min o kɛra kabi octobre kalo tɛmɛnen gazi ko bɔ sa u b'a bɔ nin bɛɛ bɛ bɔ ani eau minérale an ka ji nin bɛɛ de bɛ an ka ji min sa wala ji sanu ma puissance tu es Mali puissance Wagner voilà eau minérale du Mali o kumana min ka dɔn ko ye sa Yusu ko fɛn min ye octobre kalo ye ko depuis ka bɔ waati la ko ninnu bɛ i k'a dɔn o ko ɲɛɲini na yan ayiwa ko société Wagner i k'a dɔn k'u bɛ Mali la yan kaban ko min ye Sergei Lavrov ye Russie jamana o ka jamana ministre min bɛ n'o b'u ka jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ o fana ma kɔnɔnen don Bamako yan don n'a nataw la ala a tɛ mɛn n'a bɛ na an bɛ fɛ ani Poutine ka na a k'a kɛ ala kama ani Poutine ka na sa Sergei i kana na Poutine kɔ n'o kɛra an ka politicien dɔw kasi b'u faga ani Poutine olu ye Faransi yɛrɛ de an y'a ɲini ala fɛ ani Poutine k'olu ye Faransi wala ani Poutine ka ci kolo gɛlɛn ka na a banna ni ala ka jɛ ye o kumana k'ale kan ka se Bamako yan a kan ka na i k'a dɔn Zole da k'o yɛrɛ kuma kun fɔra kabini novembre kalo bɛn kɛra o kan o kɛra i k'a dɔn ɲɔgɔn ye baara dɔ sen fɛ Moscou min ye Russie jamana maa ɲɛma ani anw fana ka jamana maa ɲɛma Abdoulaye Diop u y'o ko sigi kala kan wa o bɛna kɛ ala a tɛ mɛn Abdourahmane Diko a ka nɔbila sɛbɛn nin an ye bɔ Mali tribune Mali ma ministre des affaires étrangères sɔrɔ min bɛ Abdoulaye Diop bɔ a kun tɛ se k'a yɛrɛ firifiri bɛ kɛ ka waati la pression de tun b'a kan k'i don sansara kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'i kana a banna Abdoulaye kun tɛ se ka baara ɲɛnaman k'o la o sabu a yɛrɛ kun ɲɛ b'a la tiɲɛ t'u bolo nka ale bolo bɛ wajan bolo a banna ala k'an kunna ja ka jɔ a ye ɲɛna yɛrɛ yan ka bɔ a banna a ka jan cɛjan don dɛ tabarikala ne mana kɛ min na o tɛ nin ye dɛ turamagan tɛ wa an wayi moro Siren Jakarija Jagide moro a bɛ k'a dɔn misali kan an ka taa nin kamalen kan awɔ min ye an ka sigida fɔlɔ la sigida jaki kɛ galegale moro a bɛ k'a dɔn yana jaki ta Levier Onafosa a ka fo moro awɔ min ye a bangena Bamakɔ san 1980 an de don 85 ça c'est le o y'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔku lamɛn fan bɛɛ fɛ o y'a sɔrɔ an bɛ Turner Zapster ninnu ni Deeper Pullas Concern Japan ninnu desani ani John Dobrama ka sexe les Zeppelin an bɛ ninnu lamɛn o waatiw la cɛ moro min ye a bɛ k'a dɔn commune 1 maa don moro i k'a dɔn deux frères Fajigila ɔkɔliso min bɛ yen a ye kalan kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ 2006 min ye a ye a bɛ k'a dɔn langue série littéraire LLT min ye a bɛ k'a dɔn nin kamalen k'a ka kalan o y'a lase a bɛ k'a dɔn La Havane del Cuba cɛ la caranga an ka taa La Porto del Parata moro La Havane Cuba moro a bɛ k'a dɔn min ye master a y'o sɔrɔ gestion administrative du sport moro do tɛmɛna ka bɔ yen ni maa kofɔli ye a bɛ k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn o y'a kɛ sababu ye min ye a waati min ye a bɛ k'a dɔn dirigeant minnu bɛ yen n'o ye Amérique latine moro a bɛ k'a dɔn Jakarija a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn a kɔni ɲɛda kura dara min n'o ye relation publique ye moro a bɛ k'a dɔn coopération au développement moro a bɛ k'a dɔn ani interprétariat tradition sociologie ani physiologie politique a tɛ tɛmɛ a kunkolo ye wala a kunkolo wala bɔ dɛ i ye kolo moro denmisɛnnin min don moro a bɛ k'a dɔn awɔ min ye commune 1 na a kɔni ye présidente kalafili nɔfɛ moro u ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ nka waati a bɛ k'a dɔn nangarabako dabɔra u y'olu de bolo bɔ baara la k'a sɔrɔ u ka ɲina maa ninnu kɔrɔlen minnu dun fɛnna minnu balo la dɛ f'u nan'a fɛ f'u nan'a fɛ i tanti ka yamaruya kɔnɔ tanti Manasa ka yamaruya kɔnɔ moro min a bɛ k'a dɔn ni maa kofɔlen ye kabini o kɛra a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko hali n'o kɛra a bɛ k'a dɔn o t'ale ni denmisɛnninw bali koyi moro a bɛ k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ moro a bɛ k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye ONG assistance des femmes et des veuves Dumanzana moro a bɛ k'a dɔn awa min ye fondation do moro a bɛ k'a dɔn min ye kalanminɛnw ye a b'o di a bɛ k'a dɔn den minnu bɛ yen ni se t'u masaw ye moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen commune 1 na ni maa kofɔlen
ye kantini naani kantini scolaire muro ayo nyini ninga no di awkado kalanzo ma muro no tamana ka boy mi awkado demseni bakale ni awkado kama duru muro awkado mbinyo olugo ni kalanga fufu muro awkado olube ayo minge muro keraso wesa mi awkado nyere la ikado awamiye dumanzana muro awkado aywuli ka jo cha mange muro awkado ka yoro ningo olu sanu ano estrawi muro kado grate ninga tla kado awkado olu fu sebo wala sa awakado minye jib ni samia feji akana dangare ko mini embaula wanyere degen do fana be nyere dinge afana be ni barala Burama Kulubali olu fana ka jekulu kalambulo uyo daile dumuson be kala shibe kale baliku be kalanke o temene ko wolo sebe te dumuse mununa ka yala kolu resansi komini e kono ka pe ka wolo sebe gla o temene ko munu yire madeli ka do kala yere la fiu ka bolanda ka kalambulo daile olu fana so ku bolo dairo do chugo mi nin damandangulu de be komini e ngono bi jidi bi na dondo abana jidi bnao o tan ko bambulo amena de tan ko bambulo amena de wa be korole nu dumuse kura munu be kana ala ka baraka do nunu na ka hakli nyuma fana duma awambo duwa kuyi muro mi awkado nyere la kaka deme makoro ni musukoro muro ade aslame dineton muro awkado kaka deme mbese num bele jelema muro awkado ni mami vlene nyere la ibe kafo abe kupu da senandola anikado basketball ko basketball muro ko da awkado demsenu ni nyanje ani fe mimbe no e barade fere ikado awaminye nyere la o minye ani armartial oye yoko geri mai geri karate geraw muro ka be awa demsulu na nyana jeno e puma ba fora tani ni tunya ka barabulu dale befo ni tuma farkulo nyana je fo ala doron ba fo ngama dafa e choko di volo e funa ngeni wallahi e ki ka bara be ke ma farkulo nyana je joro blala e ne ba fi ngama dafa de ba muro de wa ya dafa ande sani nga dafa ra jakti ma dola fana parenado aminu dumbia komini awawo muro ni demseni kuram nu sarige ni komini nama yelema alaba suro mbiya be dugu jamulu abe ko dumison be ka famu don don go yi abana sabu yelemai wajibi de do anga abana ni ko iti jena isa o ko werede basiri sembara ni ale ka fasiri anya bo siren ngono basiri sembara ni ale ka fasiri bla iba ka fo siren ni ale fana bla ne be la révélation ta révélation ambe ko to ninja ma fe révélation mana kuma ne do ni yi ka do ko fo ni ko dugo do ga ja do bo ko fe faso jola ulu bi ka chaya doni ni be jigisigi bo ko e ma bo ka jakita fo sawa o kuma na yusu mi nye ka do ka fo duga nye ka yema ya sola ko ma ba do fana ko sugandira ma ba mindo ko bolo ma dairo do ka do duga nye ka ma nye ma ba ayini ndabo bolo ma dairo ko kama kui fe mi nye ka do ka chege da mimbe no nye shine do kuna funi onyine ni anisika sika lu kelima duga nye ka baraka dala ko aranzema ani enquête ko ika do ko mi nyema ye ka yi iboloma da ika do duganye do ka mi hakli ferene do kosebe mi nye ko don karamogo ye ika do ko ni ya boloma da yoro ye wa aywa fe mi ika do ka fo ni ngo isa ko mi nye ministry ale mi nye shine do musaga ko ani soro o ko nyawma ale ika do ka fo sharia do boka bigabe no okdo ko kli woro temene ba fulani mwani ngile sana yusu mi metali ke suganilika kanyeshi manye makura maduganye uluka nye makura o ko ni bena mami mo kera general ika Amadou Konate ye Amadou Konate ko kaba ale sugandira ale fana ye yelema belebele bolo da duganye ulu ka cageda la koy yelema munu nye fere ni dabali tigale ulu yelema ye o kuma na mali duganye aye ngani ya Misri aye ka do dobo yoro dola ko blakata yoro dola ka dobo yoro dola ko fana samaka na yoro dola tugo mina mi misega minge aye bebolo do fe dola yelema ulu bolo da duganye ulu ka nyema sula anu ka bolo fara chamana akunye ka do fie boda ani ka nikura fie minya anga musaka sorodasi nunu nga tabulo la aywa ko abeda woro de kama Amadou Tiani Sisoko ale ka fola révélation kono koko ika doko o ma ba nun chela iye jakite do fo ni fana ye jakite ko jakili jakite ko ni ye ika do ka fo duganye ko dawla mamba do de o fana ki boy ko ma nyema mi do ko doni karamogo do ko dona do ko koro dona do wa ko fasu kanu banji do wa ka galabu ani ka do aka singula ko madugo mashila ko jirala ika do sira chama fe mi inspecteur de douane ale
ye ko inspecteur de douane de première classe o de do ani ka do 3e échelon jageli jagite i ka do ka sugandili ka blani yoro ina no yi ka do kunnafoni ɲini yoro ani sɛgɛsɛgɛli ko ɲaw ye douanier ka taabolo la e ko nin ye douanier ko un douanier chevronné abana o ye dɔnni karamɔgɔ ba ye o ko ni hakili feere ne yɛrɛ dan de don abana o kumana ko min ye k'a dɔn k'a dɔnnen don n'a ka k'a dɔn sengolaw ye a n'a ka baara taabolo n'a kɛ ko ɲuman ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a ye jɔyɔrɔ caman fa douanier jɔyɔrɔ caman fa ani foroba cakɛda jɔyɔrɔ caman fa douanier taabolo la ko maa min don wa ayi maa si tɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ k'i b'i bana minɛ ani i k'a dɔn sɔrɔ ɲinini cɛ ani musaka ko ɲinini cɛ ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa sɔrɔ bɛ se ka kɛ wa ko o karamɔgɔba don ko maa si tɛ se k'i bana minɛ a n'o cɛ Amadu Konate o kumana k'a ye nin maa kofɔlen in kɛ bolomadayɔrɔ ye n'o ye Jagili Jakite ye o kumana fɛn min ye k'a dɔn nin maa ɲɛma in ye ko nin bɛna dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ ko sabu ko maa tilennen don baarakɛla don ayiwa yuruguyurugumaa tɛ a tɛ don i k'a dɔn kan fila fɔ la Jagili Jakite k'a y'a jira sira caman kan k'a fɔ ko a bɛ se ka i k'a dɔn ko kɛ k'o de y'a to danaya dara a kan ni ka bonya da a kan bolo fana fara a la ko a bɛna i k'a dɔn douanier ka maa ɲɛma a bɛna dɛmɛ ni k'a dɛmɛ u ka laɲini ye min ye douanier ka baara yɔrɔ kunkɔrɔta n'a wasa ani jamana yɛrɛ sɔrɔ ka yakubaya k'u bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ ni baara in na k'ale b'a dɔn maa min don ko douanier ka maa ɲɛma ka hakili latigɛ k'a ye maa min sugandi a tɛna fɔ a jigi kɔ abada ko sabu ko cɛ min don ka a b'a jɔyɔrɔ fa wa dɔnko b'a la a y'a kɛ ka tɛmɛ a bɛ se k'a kɛ hali bi tuguni o kumana ko jɔyɔrɔ min dilen filɛ a ma nin ye k'a dira dibaa ma ko maa bɛ se ka kuma k'a sɔrɔ hali ma fili hali ma sigasiga ko inspecteur général de la douane min n'i k'a dɔn a sugandilen ye nin ye k'a bɛna Amadu Konate dɛmɛ k'a ka laɲini k'o kɛ i k'a dɔn sɔrɔ fɛn ye jango jiri u b'o min nɔfɛ k'o sabati sira jɔnjɔn dɔ ye nin ye Amadu Tijani Dansɔgɔ nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ la révélation kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli Moro yan'an ka taa sugu la min ye an na fasiri ta min ka dɔn Morobabugu tiɲɛ yɛrɛ la ko nin gɛlɛyara koyi Imam de ko k'ale bɛ sous mandat de dépôt Moro i ka dɔn nin ye aw ka dɔn gɛlɛyaba ye Moro Imam Musa Degoga morso misiri be n'u b'a wele ko Aye Salam Moro a bɛ k'a dɔn ni misiri a ko gɛlɛyara dɛ décembre kalo a bɛ k'a dɔn min ye 21 min ye u kɔni taara ka taa bila procureur ɲɛkɔrɔ Moro nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i ka dɔn awa min ye misiri ye a bɛ k'a dɔn k'u k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ min ye i ka dɔn misiri juma a bɛ k'a dɔn u k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u ka seli bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u nana ni alimami dɔ ye k'o ka fara a kan Moro nin man ɲi Moro min ye ko ka fara kan nka min ye maa dɔ bɛ yen Moro k'u ye misiriko ta politiki sira kan dɛ i ka dɔn awa min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye awa ka dɔn Dogoga n'o bɛ ka Dogoga bila nin sira ninnu kan n'o ye Camu ye Moro awa ka dɔn ko kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye awa ka dɔn dugumaw bɛ na min kan ani sigidaw bɛ na maa bɛ na min kan Moro i ka dɔn politikimaa ale bɛ ko kɛ ka taa ka fanfɛla de la k'ale ye wulikajɔ kɛ awa ka dɔn min ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen Moro ka i ka dɔn k'a ɲagami kabini o de kɛra sa Moro a bɛ k'a dɔn min ye dɔ ka so bɛ yen n'o ye Alaji Sangare Moro a k'u taara ka t'o ka so kɛnɛma mina k'a sokɔnɔ mina sanu ni a bɛ k'a dɔn min ye a ka wariw Moro k'a bɛɛ lajɛlen a bɛ k'a dɔn min ye Camu ale ka maa kɔnɔ doro k'u taara bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛma fɛn ye Moro a bɛ k'a dɔn k'a tiɲɛ ne ko diinɛ ko mankan sera diinɛ ko la tan wa diinɛ ko don wa politiki a politiselen sabu ni kuma yɛrɛ cayara fo k'a fɔ a to ten muso ni denmisɛnninw ko k'u ti jɛn n'a ye diɲɛ na a banna u ka imami ka taa ko o ka bila kaso k'a ni maa seegin wɛrɛ o maa seegin wɛrɛ Moro u y'a politiselen o de y'a to a man ɲi minnu ye nin baara fana kɛ dɛ k'olu de ye misiri yɛrɛ musaka fanba bɔbaaw ye olu ye musaka ba min bɔ dɛ olu y'a bisigi k'a fɔ ko misiri olu de ka kan ni kow kɛli a kɔnɔ u ka kan ni sariyaw tali ni hakilinaw tali ye sabu olu de ka musaka ka ca a la Moro yani o ka kɛ o munna silamɛw dama ti bɛɛ a la san mugan ni ko fɛn min bɛ sen na Moro i k'a dɔn min ye silamɛw ye silamɛw u gansaw u ka bɛɛ a la an bɛ selilaw fana fo Moro min ye silamɛw u ka bɛɛ a la u kana sɔn cogo si aw ka dɔn u ka misiri ka kɛ politiki kɛ yɔrɔ ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin ko taara ka taa da AMP ɲɛkɔrɔ min ye Fasiriba ka fɔ la min ye aw ka dɔn Jean Baptiste Santano ye Moro ko aw ka dɔn AMP ani aw ka dɔn Imama ko aw waati dɔ kɛra ko yɛrɛ a bɛ k'a dɔn Musa Degoga in Moro ko u tun y'a destitué
bon muro awkado asira cara apma cara muro awkado wuliga jo mingera ko ka almami o ka falen valenga ke yara o ma be musa de ko gaima muro ni dote dobe maula seli o muro awkado ko ma be ama o minye awkado politique mo ko fana tara do kokoro muro ka ke ka sira tige ka yoro bela jelenge banganye ne tara ngomen bo muruba bugu kunu kuna sinidite kuna sinidile kanfɛ ka mboto fo droit fanfɛla in na ko bina moro yana nga tama yara bara yɛrɛ musira do tigɛra asira tigɛra dumso ngumurutile dogoy moro ka sira tigɛ mi ye ko kɔni ye mi ye au conseil islamique di Mali mi awa ka do no ye katita ye moro ki ka do awa min ye ani paptam nga mɔgɔw moro awa ka do tiɲɛ yɛrɛ la moro ko awa ka do nunu ye nunu bɛɛ lajɛlen lamɛn moro ko awa ka do nin ko mana kɛ fo ka taa ko da kiri ka bolo kan muro a ka dɔ politicien minnu ɲin b'a la k'u kana ko politiser lo k'an ka silamɛya to yen n'o tɛ murubabukaw yɛrɛ ko nin ko yɛrɛ kun man ka se fanga ka bolo ka cogo si la o silamɛ damaw k'a tun man ka sama ka se abada o k'a samana ka se yen sabu ninnu ye setigiw de ye olu de ye musaka bɔ ko olu de bɛ alimami sugandi wa misiri yɛrɛ sɛbɛ hakika bɛ o waribɔlaw de fana bolo a ma gɛlɛya sa a gɛlɛyara dɛ ere ka nin lajɛ dugudenw bɛ min fɛ ani waribɔlaw bɛ min fɛ kelenw tɛ bon u kana ko politiser wari de ma politiser wa dɔ fana bɛ mairie la ko ye conseiller ko cam o de bɛ journal kɔnɔ wadi ko mairie conseiller dɔ bɛ cam o de taara don deguka in kan n'o tɛ ka a ko bɛɛ ɲagami k'a kɛ politique ye n'o tɛ muso dɔw kumana u ye maa dɔw bɛ u y'u ka fini nɔgɔ ko dɛ k'a jogo bɛɛ fɔ a y'a ka sɔrɔ yɛrɛ kɛ cogo musow ye nin bɛɛ de ɲɛfɔ u ka nin ko ninnu dabila moro Mali silamɛya yɛrɛ ka politique mɔgɔw ka taa don a la e ma an ka diinɛ kɛ cogo ye mais silamɛw yɛrɛ nɔ don wala k'o kana fɔ a bɛ fɔ dɛ jɔn bɛ se ka e ka diinɛ tiɲɛ ni e yɛrɛ tɛ maa min sen t'a la a bolo t'a la n'i y'a tiɲɛ to yen a ma tiɲɛ i yɛrɛ kɔ walima a ma tiɲɛ i silamɛɲɔgɔn dɔ kɔ i bɔɲɔgɔnko dɔ y'a tiɲɛ o an ka taa sugu la an bɛ taa sugu la Kayiba Jabate muro awe ka do an ka cɛkɔrɔba min ye an bɛ ɲa an b'a fɔ ka waliɲuman dɔ awa min ye mama national Njayi Sibi muro an b'a fɔ ka Anta Cham an b'a fɔ ka waliɲuman dɔ ale bɛ Kayi an ta ni kɔni n ka godu kɔrɔmuso tɔma ale fana bɛ Kayi n'o y'i ka dɔn k'a fɔ Umu Sise a b'a hakili jigin Bɔnkana o féminin na Bɔnkana Mayiga an b'a fana fo ni sanga in na Yusu ne yɛrɛ baw n b'u fo Musu Danba ani an b'a to an b'u bɛɛ lajɛlen fo grand sœur Masire Yata Saimas an ka foli b'a ye Adama ye muso kura sɔrɔ da a dafara 3 la i bɛ fara Adama na Sanogo ko tanti Asu ko ko ale tɛ cɛ si fɛ ni Adama ça c'est très bien ça bravo Asu wa madame Mare wa i bɛ fara Adama na n'i ma fara la a jala dɛ e bɛ fara Adama na a goya la muso bɛ ka kawa la e bɛ ka campagne kɛ Adama ye o i t'a dɔn de Adama solen don koyi o kumana Yusu Mali Tribune b'ale ta n'i ye Mali Tribune ta an bɛ fiɲɛba bɔ min na nin waati in na n'a bɛ fɔ ko Armanta i y'a kalan lɔgɔli la o Armanta ko dɔgɔtɔrɔ n'o ye kɛnɛya tigilamaa dɔ ye médecin ale kɛlen don ka ladilikan d'an ma bi Yusu min ye i k'a dɔn Aïssatou Konare ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen bɛ ka fasiri kɛ Mali Tribune kɔnɔ Armanta n'o ye fiɲɛba bɔ min bɛ sen na nin waati in na a y'i da don a la a ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sa fiɲɛ ci o daminɛnen don wa a n'a kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi sɔgɔsɔgɔ mura i k'a dɔn k'a fɔ fugonfugola bana wɛrɛw ko dɔgɔtɔrɔ Amidu Tarawele ale ye denfurakɛla ye pédiatre don ale kɔni ye i k'a dɔn ladilikan belebele di denbaw ma fɛn min ye Aïssatou Konare ale ye fasiri kɛ k'a ɲɛfɔ an ye Armanta n'o ye fiɲɛ min ni i k'a dɔn gɔngɔn a n'o de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la fiɲɛ jalen don quoi tuma dɔ la fiɲɛ in ka magan tuma dɔ la fiɲɛ in sumalen don a bɛ i k'a dɔ bɔ waati yɛrɛ n'a cogoyaw la ni waati min sumalen don i b'a sɔrɔ fiɲɛ sumanen kan ani gɔngɔn don waati min mana kala i b'a sɔrɔ fiɲɛ ka kala ani gɔngɔn kelen in de don ko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ maaninfin a ɲɛnakili siraw a b'olu fiɲɛya kosɛbɛ a bɛ dankari olu la wa Armanta de bɛ to sen na k'a ta novembre kalo la fo ka taa se mars kalo o waatiw ma
ni fiɲɛba bɔ min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Tarawele ale y'a fɔ an ye k'a bɛna ni i k'a dɔn bana caman ye janko ɲɛnakili sira banaw ye hakaja k'a ka jugu maa minnu ma kosɛbɛ o de y'an ka dendanuw ye den minnu k'a ta o bange don fo ka taa se san 5 ma k'a ka jugu olu ma kosɛbɛ dɛ Yusu k'a bɛ se ka fogofogo nɔrɔbana bila olu la ko min ma ko pneumonie ayiwa ko min ye i k'a dɔn o banaw ye ko o caman bɛ taa wolo i k'a dɔn gɛlɛya camanw na hakaja min ye i k'a dɔn ko sabu ye mun ye den a ma kɔgɔ fɔlɔ farikolo ma jo farikolo kɛlɛcɛw olu ma jo k'u b'u jɔ ka harimata banakisɛ kunbɛn ayiwa ko min ye den yɛrɛ n'a ka adamadenya yɛrɛ lahala ye k'a ka fiɲɛ ye i k'a dɔn a ka taabolo bɛ ka fiɲɛ o waati la o kumana den ye maa ye min labilalen don ni bana ninnu ye kosɛbɛ nin fiɲɛbabɔ in waati la ko bana dɔw bɛ yen n'o ye ɲɛnakili sira bana wɛrɛw ye k'i b'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛbabɔ in n'o ye harimata ye k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de sababuya hakaja fogofogo nɔrɔbana min n'u k'o ma ko pneumonie ani a bɛ fɔ min ma ko rhinite ani rhinopharyngite fo ka taa se laryngite ma ani bronchite ani bronchiolite ninnu bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko ani i k'a dɔn sinzan n'o ye asthme ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen sabu jugu bɛ bɔ nin fiɲɛ in fana na wa a b'a tɔ bɛɛ juguya bɛɛ de don sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnni ni mura bɛ bɛɛ la wa banbali koyi a t'i bila fiyewu o kumana Yusu ko nin sababu i b'a ye k'a fɔ fiɲɛbana ninnu ni ɲɛnakili sira banaw ayiwa k'a bɛna se ka kɛ i k'a dɔn sababu wɛrɛw ye sabu gɔngɔn min b'a la o fana bɛ se ka na ni kanjabana ye ko min ma ko meningite o kumana o kanjabana in fana ko o fana bɛ se ka sɔrɔ nin waatiw la k'a fana bɛ sɔrɔ ɲɛnakili siraw de fɛ sabu ale banakisɛ don sira de y'o ye Yusu ko kumana k'an ka dentanniw tanga k'u kanda an k'u kisi nin fiɲɛba in tɔɔrɔ ma ayiwa ko min ye i k'a dɔn n'an bɛ bɔ ni dentanniw ye banfula ka don u kun na susɛti ka don u sen na hali ni sabaranin bɛ se ka don o fana ka ɲi ni gan yɛrɛ bɛ yen a bɛrɛma ganin bɛ yen o don a bolo la i k'a kisi i k'a dɔn nɛnɛjugu ani fiɲɛkolon in tɔɔrɔ ma i k'a kisi i k'a dɔn k'a fɔ min ye a farikolo a tanganaw ma kɔkɔ e ka nin dɛmɛ de bɛ se k'a to a bɛ kisi i k'a dɔn bana sɔrɔli ma jango ɲɛnakili sira bana olu sɔrɔli wa ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i y'o taamasiyɛnni ye denmisɛnw na wuli joona i ka kɛnɛya tigilamaw sɛgɛrɛ i ka taa jira u la sɔgɔsɔgɔ mana k'a la mura mana k'a la fari mana to ka goniya i se n'a y'u ma joona u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ sabu i k'a dɔn k'a fɔ a furaw kan ka sɔrɔ Yusu yaasa ka den kisi i k'a dɔn a dabolo juguya ma n'o ye i k'a dɔn ko forme grave o kumana dɔgɔtɔrɔ ka ladilikanw n'o ye Hamidu Tarawele ye a labanna k'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i k'a dɔn bana sɔrɔ wa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka denmisɛnninw tanga fana ni k'u lakana wa min ye i k'a dɔn nin ko in sa setigiya ni sentanya an kan'o bila nin ko in na koyi min ye i k'a dɔn k'a fɔ se min mana k'i ye a kɛ i k'a dɔn denmisɛnw bɛ se ka lakana cogo min fiɲɛ ani banakolo in tɔɔrɔ fiɲɛjugu in ni i k'a dɔn banakolo in tɔɔrɔ ma min ye médecin ka fɔ ye a ko dɔw b'a i k'a dɔn fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini ko n'a sugu kɛra tan nɔ yan'u ka taa labitaniso la kɛnɛya tigilamaw fɛ yen wa a ye an ka musokɔrɔninw ka tulu bɔrɔnɛni minnu bɛ yen an b'o tulu bɔrɔnɛ ta ka den farikolo bɛɛ dala salo n'o ye ka i k'a dɔn farafinfuraw kɛ ka i k'a dɔn a jo ko o ye dɔ ye koyi nka an kana da musokɔrɔw ta dɔrɔn ma k'an ka wuli ka se n'a ye dɔgɔtɔrɔw fana fɛ yen sɔgɔsɔgɔ min filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ ko ale furaw bɛ yen ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ den yɛrɛ tangani a b'a kisi o fana sɔrɔli ma ko min ye k'a dɔn maa dɔ ye ko ale kɔni kɛlen bɛ ka sironin de dilan k'o bila kɛrɛfɛ koyi ale yɛrɛ y'a ka siro dilan dɛ a tɛna taa maa ka dilannen nɔgɔlennin sa o tuma a ka siro dilannen k'ale kɛlen bɛ ka di de kɛ o sinsinna ye ka lemurukumuni fara o kan ani k'a dɔn fɛnmisɛnnin wɛrɛw minnu bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔsɔgɔfuraw ye k'o fara ɲɔgɔn kan ale b'o kɛ jikalanin na k'o wuli ni k'o sɛnsɛn n'ale y'o sɛnsɛn k'o ye i k'a dɔn k'a fɔ fura sɔrɔlen ale ka denmisɛnninw ka sɔgɔsɔgɔ bana na koyi ko nin y'ale ta ye o kɛfɛnw bɛɛ b'a la ale b'o bɛɛ k'a la Yusu ko wa n'a bɛ dimidaani ko k'ale bɛ da tugu ka finiatiri tugu k'u ko k'u jɛ u kolenkɔrɔ ko k'u jɛ a t'o dayɛlɛ abada a tɛ finitiri yɛrɛ abada n'a ma fini dɔw la k'u farikolo i k'a dɔn o kana fɔlɔ k'o latanga fɔlɔ a bɛ susuyatini dɔw la nin ɲɛjɔnw ka kuma ye denba ɲuman dɔ don madame Mayiga Ayisata Keyita ale ye gwadomuso ye ale de bɛ nin k'a taw la a filɛ ka ladilikan di tɔw ma nin o koyokolenni i ko bugurijɛ kogo binnen don kan nunjini bɔlen don k'o sira fila ja wallahi ka tila k'u kɔni kɛ i b'a fɔ ko ntile de fɛ kɔ ɲɛji sira jalen b'a ɲɛda la a yɛrɛ dawolo ni jalen don i ma ntile de fɛ kɔ yɛrɛ n bɛ tile de fɛ dɔ kɛ n'o kɔ ye den fasalen kɔjala ninnu bɛ ten de wa dɔw kɔnɔ fana bɛ i ko tile bɛ tɛ ta o tuma Yusu min ye Ayisatu Konare ye ale ye nin fasiri bi dɔgɔtɔrɔ ka ladilikanw don ka di anw denbaw ni denfaw ma Moro k'a dɔn an bɛ sɛbɛn ta Républicain min ye appel d'offre min n'o ye
Maka keto agatila la kitila moro do Israel no e awkado sajola ale ne kejaba Israel moro ko ni panchale do minye plenty o ko ni dona moro awkado do warete o bena awkado autorité de marché public moro ko favoritisme ube ani yalima mi awkado kam doje dola moro kato di kasore kado atigina manga moro awkado ni mi flani mi awkado ko jabi mi ni ikado ko ko mne balia ani ko shidon balia moro ani kado nyagami ani kado ntafeka aw kado jamana dew lukan nafa fle mi aw kado FMB no sajola kado o yoroy moro aw kado sirami mi boy moro kado aw minyi kata kenyeba moro aw kado minyi ni wulika joko ni chaleno ukalo tlet nani samba flan kan kele appel dofru mingera moro maw ko ni bora appel dofru maw yu kana bo ga ya takaddi aw kado jamana dew ani kado mun ba nyaro jamana ngono ku ya cheka bo olu bolo ninga di aw kado société doma no aw kado Costin limited no société britannique do no anglo ka société do moro ko ni banjara moro akado maw ko ni nana maw ye soumission de dore ka bo ako no fe ibi wari bla wari akado do ye o million nge beza banyo ana moro o belajele bla la nga benata minye akado jakulu memeni beni barenge moro ko lu ko ni akenya ka mi suku belajele ye u yake ni fere suku belajele ye moro ikado awa minye nyera la mamunu be akado nolu yere ako belajele ke jele yala moro uyolu jala ninga tadi akado dibitibe mama muro awkado ni yoro mbi talike munga minye awkado ministère mimbe no transport ananga sira lawi la hawla est-ce que ni ministère yere atoko chale ndu de manque de compétence tiere la ngafo maka bla yoro la mamimbe yoro mindo ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ale ka karamɔgɔw yɛrɛ i bɛ ale bolokɔnɔmaw ye nka a t'u don jate la a yɛrɛ ka lakɔli karamɔgɔ dɔw y'a bolokɔnɔmaw ye a banna ne ɲɛna i b'olu hakili feerenenw de magɛrɛ i la olu k'i malo sutura ni sira dɔw ye a banna nka ni i ye a fɛn moro a ka dɔn autorité minnu bɛ yen i ka dɔn awa n'olu ɲɛsinnen don nge ma maa dɔ bɛ yen ko Musa Watara moro a ka dɔn n'o kɔni kun ɲɛ n'o a ko ɲɛmaa tun b'o bolo se i ka dɔn awa jɛkulu min don n'o comité de règlement des différends moro a ka dɔn min ɲini maa kofɔlen ye moro awa ka dɔn o ye lettre dɔ ci décembre kalo tile 16 moro walasa nin ko in a bɛ se ka jaya cogo min na moro maa minnu maa dɔw kɔni taara ka taa plainte kɛ olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye ko kɛcogo ani ka dɔn marché dicogo moro a kɛra dibidibi min na anglaw ka nin yɔrɔ kofɔlen ma ko moro k'a dibidibi ko bɛɛ y'a kɛnɛ kan da ye n'a fɔra k'a fɔ an ka jamanaw ko refondation n'a fɔra a k'a dɔn an ka jamanaw ko Mali kura tɛ se ka jɔ a k'a dɔn nin ŋanama sugu kan wa Mali kura tɛ se ka kɛ nin kɛcogo la min ye a k'a dɔn nin sira min filɛ nin n'o ye a k'a dɔn Sanjila ale ni Kɛɲɛba sira ye moro k'a dɔn a ko ɲagaminen don wa min ye jɛya ma kɛ a marché dili la nin ye Malikɔrɔ taabolo de ye o fo ninnu de ka bila kura in ka na n'o tɛ i bɛ ka min fɔ nin o ye Malikɔrɔ taabolo de ye an bɛ Malikura min nɔfɛ nin n'o taabolo tɛ taa dɛ n'o tɛ taa Ala k'an kunnaja amin Yusu kunagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala k'an ta ko ye moro hakɛ to la an ye mun bɔ ale kɔnɔ Ala k'an kunnaja kunagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ min ye Mali tribune n bɛ segin k'ale ta n'an taara autogara la i bɛ Sogonikɔ yɔrɔ dɔn kɔni Sogonikɔ autogara i k'a dɔn ko npogotiginin ncinin minnu bɛ ni jisuma feerelaw don tile fɛ ko sufɛ k'olu ye sufɛ kɔnɔw ye yɛrɛkun feerelaw jisuma bɛ feere tile fɛ jisuma feerela yɛrɛ bɛ feere sufɛ kuma n'a tɛmɛsira don hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Bubakari Sidiki Jara baraminɛ kalanden don Mali tribune na ale y'an kunnafoni bi a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sogonikɔ gara ye ko ni maa min tora ka zole da ye sufɛ k'i na ko caman ye ko filamɛriw baara caman bi kɛ yen ayiwa filamɛriw yɛrɛ fana kɔfɛ ko yɛrɛkun feere fana bi kɛ ko nka ko min y'a dabaliban yɔrɔ ye ko tile ganfɛ npogotiginin ncinin minnu bɛ jisuma feere kɛ sufɛ ko olu de bɛ yɛlɛma ka kɛ i k'a dɔn yɛrɛkun feerelaw ye sufɛ kɔnɔw o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn nin yɔrɔ in ye k'a bɛ jagokɛyɔrɔba la ko zone commerciale sigidaba 6nan kɔnɔna la n'i ye a jateminɛ bolifɛn caman de bi jɔ ye maaw ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ don bisiw bi jɔ ye ayiwa i ka yɔrɔ kari wɛrɛ olu fana bi jɔ ye ko maaw ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ don taa ka segin o yɔrɔba don Sogonikɔ gara la ko feerefɛn si caman fana bɛ feere ye dɛ Sogonikɔ gara la ko i b'a dɔn k'a fɔ k'a kɛra yɔrɔ fana ye yɔrɔ gɛlɛnba yɔrɔ min ni farati yɔrɔba don ni maa kan k'i hakili to i yɛrɛ la k'a sabu kɛ
adamaden si bɛ dagayɔrɔ do bandiw ni dɛgɛjugubaw binganikɛlaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin sogonikɔ gara kelen in na ye wa dɔw yɛrɛ ka baara bɛnnen tɛ foyi ma ni yɛrɛkunfeere tɛ ko kabi nɛgɛ ɲɛ 19 n'o danan gosira n'o ye 19 heures ye ni bitigiw datugura ko nin yɔrɔ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kɔlɔnbi ye ten foyi tananen tɛ yen fɛn bɛɛ bɛnnen do chauffeurs ni parantiw ani talibew ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen bɛ zole da la taamadenw nin bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo la ɲɔgɔn kan jamako dan do i k'a dɔn k'a fɔ ani wɔyɔ dan do Yusu ko baara si caman bi kɛ yen feere si caman bɛ kɛ yen ko zi feerelaw ani jisuma feerelaw tilegan fɛ olu kɔni ka can fo k'a fɔ a to ten nka su fɛ ko npogotigi misɛnnin minnu ni ɲɛ bi jɔ o la o caman de bɛ tila ka kɛ yɛrɛkunfeerela ye ko bivɛtiw n'o ye minkɛyɔrɔw ye ko kɔni caman bɛ sogonikɔ gara la o makiw bɛ yen ayiwa min ye k'a dɔn maki min yɛrɛ lakodɔn dɔ de kosɛbɛ n'o tɔgɔ ka bon bɛɛ bolo o de ye Uruso ka yɔrɔ ye o ka kan ka maki kɛ e jama lajɛ yɔrɔ tɛ yan wa jama bi yɔrɔ yɔrɔ media bɛ yen yafa ma Uruso ka yɔrɔ ko kɔni tɔgɔ ka bon n'a caman ye ko a yɔrɔ bɛ fa jongo do sufɛ ma bi ma sɔrɔ t'a la ko min ye tɛmɛsennaso ye ko chambre de passe k'o fana bɛ yen 400 dɔrɔn i b'o bɔ k'i mago dilanni ka taa n'i yɛrɛ ye ko ma kɛ ko npogotigininw ko olu de bɛ i k'a dɔn jagoman fila la yen nɔ tɛrɛmɛli yɛrɛ b'a la koyi hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Yusu k'u bɛ bɔ u ka bugudaw la ka na baaradenya la juru de kani man di u bɛ b'u ka bugudaw la ka na baaradenya la Bamakɔ y'a k'a dɔn k'u bɛna baaradenya kɛ jɛlenya la ka tagi ka taa so wa k'a caman fana jigiyɔrɔ ye otogara ye ko n'i sera ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin denmisɛn ninnu ye k'i b'a dɔn k'a fɔ u ka dabolo tan bɛ k'u bolo dan tiɲɛni dan de bɛ otogara in na ye wa u bɛ munumunu salo de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ani turu de l'Afrique fanfɛla ninnu na k'u bɛ ɲɛnamini fura si bɛɛ min u b'a si bɛɛ dun u b'a si bɛɛ kunu o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ la k'a dɔw bɛ wolo kɛlɛjugubalaw u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in fɔ i k'a dɔn a bɛ bila joli la ko saya yɛrɛ bɛ y'a la kuma dɔw la ko casino k'olu bɛ yen n'o y'i k'a dɔn garisɛgɛ sankɔrɔta yɔrɔw ye ko pariyeli de bɛ kɛ k'a ta 19 heures fɔ su sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 5 heures du matin o ye dugujɛlen o ye pariyeli ye dɛ ko bitigidaw olu ye npogotigi ninnu siyɔrɔ ye ni minnu ka sugu ma diya olu bɛ taa si ye ni minnu ka sugu jara olu bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye wa sɔgɔmadanin fɛ u b'u ka ji feere suyoni ta ka ji feere daminɛ tuguni ji feere julaw don sufɛ yɛrɛ feere julaw don ko ninnu caman de bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa tiɲɛnenw ye otogare maa bɔnɛnenw ko kasara bɛ se ka ninnu de sɔrɔ sanga ni waati denmisɛn cininw dɔw ma diɲɛ m'u ye nka u taar'u yɛrɛ de bila nin kɛta in na dɛ ka t'u yɛrɛ bɔ da la ko fɔ maaw ka wuli ka sanga ni waati ka ninnu koro ni ka taa sira jɛlen jira u la ko tiɲɛ don polisiw bɛ to ka zole da ye tuma bɛɛ ko patrouille wa o polisiw minnu bɛ taa patrouille la ye wa k'o kɛlen don sɔrɔ sira ye olu fana bolo koyi sabu n'olu ye sufɛ kɔnɔni min minɛ tan nɔ yanni kɔnɔni ka pan ni i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔni bɛ 200 400 di polisikɛ ma a bɛ taa n'a yɛrɛ a b'a ka su mɔnɔ bɔ n'a ka baara ye polisikɛ b'a bila a b'a ka baara tɔ kɛ o Malikura i y'a min fɔ nin ye k'a tɛ jɔ nin kan ni Malikura ma ɲɛ k'a bɛ jɔ k'a bɛ jɔ jogokɔrɔw caman filili kan walama ka dankari jogokɔrɔ ninnu caman na jogokɔrɔ minnu kɛra Malikɔrɔ o taabolo ye n'olu kɛra fiɲɛw ni filiw ye ko an bɛ olu de furakɛ ka sɔrɔ ka Malikura dilan Mali min ni i k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ b'a nɔfɛ ko an bɛ sɔrɔ k'o biriki fɔlɔ da Bokari Sidiki Jara karamɔgɔkalannen don Mali Plus la nin y'ale ka nɔbila ye an y'a bɔ o kɔnɔ Moro Dunba min ye dugumaw kɔni bɔra min ye aw ka dɔn ka wuli ka jɔ kɛ décembre kalo tile 22 Moro kɛra école publique min bɛ yen ni aw ka dɔn duguma dɔ bɛ yen Moro aw ka dɔn ani maa sugandilen dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka dugukolo feere cogo min na u bɛ k'a feere ten Moro aw ka dɔn association min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Sori Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ŋanamu min bɛ ka kɛ aw ka dɔn dugukolo ko la jɛnti kɛ n'a ye bi jɛnti kɛ n'a ye sini min ye aw ka dɔn dugutigi min bɛ yen Moro i ka dɔn n'o ye Dunba aw ka dɔn dugutigi 7 Moro olu kɔni olu y'u sɔnni sigi ɲɔgɔn kan k'u ɲɛ sigi ɲɔgɔn kan i ka dɔn awa min ye mɔgɔ ma bɛ yen n'o bɛ aw ka dɔn komini a ɲɛmaa la Moro aw ka dɔn maa minnu bɛ a dugukolo ŋanamunin na Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro aw ka dɔn k'u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini Moro aw ka dɔn min ye u ye sɛbɛn kɛ ni ka taa di aw ka dɔn mairie mɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ dugukolo ŋanamu min bɛ yen u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini wa i ka dɔn Musa Kulubali ale ye nin fɔ Moro n'o bɔra yen i ka dɔn awa min ye DG min bɛ yen n'o ye enseignement supérieur
moro kɔni ɲɛfɔli kɛ Tunisie ye aw ka dɔn min ye bourse ko min bɛ moro a y'a jira k'a fɔ min examen de kɔni ma kɛ joona yalima o jaabi ma bɔ joona k'o de kɛra aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn bourse min bɛ yen ni ambassade min bɛ yen ni aw ka dɔn o ye Tunisie ambassade o ka dɔn aw min ye o ye Mali ambassade minnu olu y'a kuma kɛ moro k'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ma bɔ joona professeur Bakari Kamara moro aw ka dɔn aw min ye ani professeur Na Traoré n'o ye DGA ye alu Doumbia moro aw ka dɔn n'o ye chef de division ye moro aw ka dɔn ani directeur général min bɛ yen n'o ye supérieur recherche scientifique ani professeur Bakari Kamara moro ka dɔn aw min ye ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɛ min ye bourse 50 moro i ka dɔn aw min ye pédagogie 21 moro aw ka dɔn min filɛ nin moro ari ka dɔn dɔ bɛ yen moro n'o o ye aw ka dɔn dossier min bɛ yen o bɛ taa 43 la moro aw ka dɔn nin wulikajɔ kɔni kɛra moro aw ka dɔn waati min na a ko kɛra ta min ye aw ka dɔn ninnu fan fila mɔgɔ ninnu moro olu kumana moro aw ka dɔn a ma dɔw kɔni ye kuma caman fɔ ko nin kuma bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye kuma min ye tiɲɛ ye o ye de k'a fɔ aw min ye moro a tɛ ka ɲɛ anw ta kɛra gɛrɛfuba bɔliba ye yan ani aw ka dɔn min ye mɛtiriw ye baara bila dɛ lɔgɔdenw y'a kɛ tan dɛ aw ka denmisɛnninw bɛ se ka taa bourse sɔrɔ o la cogo di ka taa moro nin tɛ maa si nɔ ye i ka dɔn aw min ye Mali école taabolo moro o de don koyi min ye aw ka dɔn dossier segin min bɛ yen min ye master ye moro u kɔni sɔnna olu ma moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn 42 min bɛ yen moro n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn licence kan moro u kɔni u y'o olu u ma sɔn olu ma k'a sababu kɛ i ka dɔn san taabolo yɛrɛ min ye grèveba ni an ka université kalan taabolo ma sabati jɔn bɛ o kalanden ta ka taa bila i fɛ yen a banna tiɲɛna a ka gɛlɛn i Dunbiya ni y'ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur kɔnɔ indicateur o fasiri laseli o na dansigi bi i ka dɔn laseli la